Adamadenya yɛrɛ sigilen bɛ fɛn min kɛ I b'a dɔn sigili kɔnɔ o ye bɛn de o kɔni ye tiɲɛ e ni ne walahi n'an donna da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ an bɛ fɛn min sɔrɔ artisiya la o ye nafolo de e yɛrɛ filɛ ka ne hakili jigin o la ne yɛrɛ hakili tun b'o de la e komi e ni ne n'an taara fɔlikɛyɔrɔ la ni ne kulela yɔrɔ min na e bɛ jigin ne yɛlɛla ne bɛ jigin an ka kumakanw bɛ taa ni ɲɔgɔn ye i y'a faamu nka n'a nana se wari tilayɔrɔ ma e bɛ yɛlɛ ne de bɛ jigin e tɛ ne layɛlɛ ayisa zikiri kɔnɔ e k'a faamu ba ye parce que adamadenya yɛrɛ la waati dɔw bɛ yen parce que mɔgɔninfin don dɔ i ka jan don dɔ i ka surun n'i y'a ye ne b'o ko ninnu kɛ a tɛ i n'a fɔ ko ne ye namaratɔ de walima ko ne b'a fɛ k'e dun ne kɔni bɛ min dɔn walasa an ka jɛ in ka sinsin n'an yɛlɛla ka jigin ɲɔgɔn fɛ fɔlikɛyɔrɔ la n'a sera wali tilayɔrɔ ma an ka yɛlɛ ka jigin ɲɔgɔn fɛ sabula I b'a kalama ko ne kunkolo yanfa in man ɲi zikiri kɔnɔ a tɛ se kunkolo in yɔrɔ ma sinon n fana ye n ka kantigɛli ko f'i ye ka tɛmɛ o an ka sisan an ka wari sɔrɔ nin y'a falenni nin sisan a diyara mɔgɔ ye o an bɛ wari sɔrɔ a ma diya mɔgɔ ye o an bɛ wari sɔrɔ maa dɔ daluya dɔ bɛ sɔrɔ I bolo a la dɛ daluya wa artisiya yɛrɛ tɛ création ye o kɔni ye création ye wa ne kɛn bɛ ka création de kɛ n ka jeliya la ne ma ban kɔni nka sisan an kɔni mana taa yɔrɔ o yɔrɔ ni wari bɛ di wari fɛn fɛn bɛ di I m'a ye n nana ni bigi ye n'an sela n bɛ cahier dɔ minɛ ni wari min dila ne ɲɛ d'a kan a m'a sɛbɛn a kan o tuma danayabaliya donna a danayabaliya wa zikiri kɔnɔ n bɛ fɛn min f'i ye I komi an bɛ ka taa sisan ne kɔni n y'a f'i ye cogo min ne donna création na dɛ mais création na ni n ye min sɔrɔ o ye n yɛrɛ ta ye san kɔni o de y'an tiɲɛ dɔ ye munna o de y'an tiɲɛ tɔ ye cogo di ne hakilina caman bɔ an ye wari sɔrɔ n'o ye o ne kelen m'o dun o ne y'i ka hakilina sɔrɔ bi ne ko k'e kelen m'o wari ta o bɛ ɲɛ cogo di ayiwa a ka ɲi sa an bɛnna la ka ban an bɛnna la nka sɛbɛnni ko in kɔni b'a la dɛ nka création fana kɔni sɛbɛnni ko in kɔni fana b'a la ni sɛbɛnni b'a la création b'a la ne ma ban kɔni nka ne kɔni b'a sɛbɛn wa n'a banna min sɛbɛn la o de bɛ tilan o y'a ye n'an jɛra ka kule mun kɛ ɲɔgɔn fɛ n'o don an tɛ ne bɛ segin a ka ɲi sa an ka taa n'o don ne kɔni sisan ne bɛ kulonkɛ da an ka ɲɔgɔn faamu zikiri kɔnɔ i ye n terikɛ ye sa n ye ɲɔgɔn faamu a ko la a bɛ ɲɛ o zikiri kɔnɔ i b'a dɔn foyi ma anw yɛrɛ to ko hasiriya ni ɲɛngoya I ma dɔn bɛɛ ka di sa ne bɛ filɛ ka kuma lafiya kɔnɔ e ma y'an kun tɛ ka fɔli sɔrɔ zikiri kɔnɔ u b'a dugu in i t'a dɔn ko Ukraine cɛ fana I ma kalan sa ko Ukraine de ko Ukraine Ukraine e ma ye tile fila in na mankan kulunbɔw bɛ yan foyi tɛ bɛnbaliya fɔ o de don sinon ni e ni ne bila k'an tigɛ di ɲɔgɔn ma ayi an tɛ kɔ tigɛ ayi an bɛ nafolo faga de cɛ in ka kuma de ye tɔɔrɔ belebele zikiri kɔnɔ I ma dagantigi ye wa I ma karamɔgɔ wɛnsɛn ye karamɔgɔkɛ min bɛ tu dɔn n'a bɛ tu dɔn karamɔgɔkɛ min ko diɲɛ kɔnɔ ko bilahi maanifin kana na maa ɲangoya zikiri kɔnɔ I b'a dɔn maa min tɛ don da la wa o de ye hasidi ye o de ye ɲango ye o de ye munafigi ye barisa Ala ye hɛrɛ kɛ dɔ ye e ko k'o man di e ye Ala bɛ ko ne kɛ I ma sigi ni mun ye a zikiri kɔrɔ ne ye sira de bɔ imani boli k'i boli wa don dɔ boli bi ban imani tunu ɲɛ soba kiri I bɛ laban ka nɔɔsi tagama ŋɔni bɛɛ kɔfɛ saya bɛ na I mana kɛ koko la dunu ɲɛna ŋɔni bɛɛ kɔfɛ don dɔ saya bɛ na ni wari ma ban wari tigi ni sanu ma ban sanu tigi bɛ ban ŋɔ mɔbili bi falen suta jiri la siga t'a la wɛnsɛn anw nana bi ala alhamdulillah dɔnniba de a fɔra e de ma ko dɔnniba ɲuman ayo jɛrɛ n ye a ka bonya jɛrɛ n ye a ka bonya jɛrɛ n ye a ye denmisɛnnin Ala k'aw kɛ maakɔrɔbaw ye amin Ala k'a ka carrière voilà
Non, vraiment, nous avons courage pour la couture. Oh, et maman, il y a aucun déméré. Aucun déméré. Démé bête wari. Aucun démé froco ni fauna. Oh, bon, son ménage. Zigiri kono. Iba fo dakantiye. Ko ne ko ala ka simaya. Amina. Barisa ma do be. Nunu ye nyogon ye. Kuma kan duma ne be fiye. Ngani kodo. Ube do fay ko. Mo ke mi ma ko ye ko ne ko ka salama alaikum. Wa alaikum. Ya ko kala mo wenzema. Ko kuma tere ka kuma duma fo da o te ko duma nge abada ni mo nye kuma duma fo li ko iki jija ka ko duma fana ke aye kuma duma fo ame fe ka ya ka ko duma nga unyere bi sigatala ame tu la kale mawu zigiri kono iba fo karamo wese ate kule bela barisa ni jeli jora ka kuma jatigi la ka minute 5 kɛ n'a ma ko ka ye an jeliw b'o wele ko ye jatigi langolo ne kun ɲinɛ na nin yɔrɔ kɔ nka ne b'a dɔn jatigi langolo kana ŋɛ maa langolo a b'a dɔn sisan jamana wariko de ka gɛlɛn tubabuw yɛrɛ b'a fɔ ko kalo bɛ le la awɔ kalo bɛ le la ni kalo bɛ le la dolo t'i ye an karamɔgɔ bɛ baara kɛ ni dolo de ye fo k'o fana yɔrɔ nin faamu an ka kabakolen dolo ko do sigiri kɔnɔ bɛɛ n'i ka faamuya tɛ wa nka ne kɔni b'a dɔn kalo bɛ le la cogo cogo dɔ bɛ d'e ma dɔ bɛ di ne ma ayi n bɛ dɔ d'a ma n bɛ dɔ d'a ma an ma ji min kɔni an ma ji min ayi jiko ka ɲi jiko ka ɲi barika ayi ne b'aw sɔn koyi i b'a dɔn jamana in kɔnɔ i bɛ artiste caman ye kule la kolo de mɛnna pɔsi kɔnɔ nka sigiri kɔnɔ ko tana bɛ fɛn bɛɛ lajɛlen na an m'an ka jeliya anw b'a sɔrɔ ten o sigiri kɔnɔ i b'a fɔ dagantigi ye muru min filɛ n bolo muru gansan tɛ barisa ni muru ye muru qualité min ye n'i kulela jatigi la n'i kulela jatigi la ka waati kɛ n'a ma fɛn di fura min bɛ muru la muru de bɛ poyi dɔrɔn ka na dig'a kan ayiwa sigiri kɔnɔ k'a ka ko kɛ sigiri caman e kɔni bɛ ne karamɔgɔ wɛnsɛn o wagati kɔni ka gɛlɛn ne ma wala i bɛ se k'a fɔ jelikɛ a bɛ se ka ɲɔgɔn faamu dɔrɔmɛ ni ce hali n'i tɛmɛna dɔgɔ a ko la koyi sigiri kɔnɔ dɔrɔmɛ jelikɛ min f'i ye o ka dɔgɔ a ko la dɔrɔmɛ n cɛ a ye min f'i ye o ka dɔgɔ a ko la a m'a turu yɔrɔ fɛ yen dɛ n ko n'i y'a kɛ a bɛ turu i kanfilɛ la o tuma ne bɛ su sigiri kɔnɔ i b'a fɔ karamɔgɔ wɛnsɛn wallahi kan ma tigɛ a la don kelen kan sɔnnen dɔ ye an dalen don a la nka fɛn min ye nafolo ye jagoya tɛ dɛ an b'i deli jagoya nka laadaw de b'an bolo i b'a d'a ma walima karamɔgɔ wɛnsɛn kaburu don bɛ tuma sɔrɔ mais jeli attaqué yɛrɛ mais jeli est-ce que jeli kan ka bɔ kabini o don n kɔni y'a fɔ n ko musajan b'a la ko misiri alimami ko kɔrɔdiya bolila ko sɛgɛn b'a la m'a dɔn a ka marché bɛ ka surunya dɛ karamɔgɔ wɛnsɛn jeli sare i b'a dɔn an b'a ko kɛ cogoya min na e ka nin minɛ i k'o bila i kun ayiwa bonya diyara n ye muru bila i kun muru bila i kun ayiwa baasi tɛ dagatigi baasi tɛ sinon sigiri kɔnɔ walahi muru in tana a ye n deli sisan a ye kuma fɔ n ye kuma mun mɛn nka an ka hinɛ a la ne bɛna fɔlɔ kana taa ten dɛ i tɛgɛ da la i tɛgɛ da la ayi sara a ayi n'i tɛgɛ da la sisan a tana bɛ a tana bɛ effacer a tana tɛ ne ye fɛn dɔ d'e ma ayiwa sigiri cɛbɔgɔ wala a b'a d'i ma jumɛn jeli sara kuma tɛ na i ni karamɔgɔkɛ ye ɲɔgɔn ye k'a ye dɔ d'i ma k'a ye dɔ d'i ma sigiri kɔnɔ ala burama to sa waritigi filɛ babiliba filɛ a kɛmɛ maa ye sisan dɛ sinon i ma ni miiri ni taa waati la e nin ye kolokolo tiriki dɔrɔn ka taa wa n k'a mɛnna fanta nɔfɛ cogo min a bɔra tunga la dɔrɔn a ye fanta ta ale ko ye ne bila ko ne ka taa fanta ko ɲɛ o y'a sɔrɔ fanta ka di ne zigiri kɔnɔ ayiwa baasi tɛ sisan ko fɔlen wɔɔrɔ tɔ ye dalamaga ye an natɔ an bɛn'a kan de ko n'an nana ko n'a sɔrɔla ko an b'a tila karamɔgɔkɛ yɛrɛ taatɔ ko sisan ko k'i k'a digɛ wala zigiri kɔnɔ i b'a dɔn e ye hɔrɔn ye dɛ i ye hɔrɔn ye i ye maa ɲɛnɛma ye karamɔgɔ bɛ se a hinɛ de ye ne minɛ a ye adamadenya kuma minnu fɔ ne ye i komi fɛn in bɔko fɔlɔ de filɛ muru in bɔko fɔlɔ de ye nin ye
ne t'a fɛ an ka essayer ale la ne ko n k'a ka taa sinon a ma fɛn di dɛ walahi a ma wari di o nkalon tigɛ ye sa jeli sara a natɔ n ka y'an kale ɲɔgɔn ye jeli sara wari di walima su bɛ kɛ fila ye zikiri kɔnɔ dɛ sabali sa wari di walima su bɛ kɛ fila ne bɛ faga ka taa karamɔgɔ wɛnzɛn faga wa ni polisiw ko bɛ ne minɛ n bɛ n yɛrɛ faga sigiri kɔnɔ e ko ni b'a dɔn e ni ne ka adamadenya tɛ bi adama wari ko nana don min na adamadenya banna o don ayi sigiri kɔnɔ e ko ni ne tɛ kɛlɛ sa e ka yan filɛ ba ye